Walasa a silamɛw. Naam. Aw bɛ ŋaniyaw siri. Naam. An bɛ fatiya ta. O ka kan. Ni ka baara daminɛ. Sangare, o bɛ bɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sangare, sema ɲamisɛ. Sɛn d'an ka taa. Walasa a silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Samiɲɛ ni tilema, Ala k'a diya an na. Amin. Diɲɛ ani lahara, Ala k'a diya an na. Amin ya Rabbi. An ka furu, Ala k'u barika. Amin. Ala k'an bɛn. Amin. Ala ka sabali di musow ma. Amin. Ala ka muɲu di an balakaw ma. Amin. Garisɛgɛ sanuma, Ala k'a di cɛw ma. Amin. Ala ka denw kɛ dugaden ye. Amina. Jamana in, Ala k'a kɔnɔ suma. Amin. Ala k'a banba. Amin. Ala k'a yanga. Amin. Fitinɛ min b'a kɔnɔ, Ala k'o bɔ a la. Amin. Dugu in, Ala k'a kisi. Amin. Ala k'a bonya. Amin. Ala k'a kɔrɔta. Amin. An sigi bɛ furuko min na, Ala ka barika don a la. Amina. A n'an yɛrɛ taw bɛɛ. Amin. Ani kuraw bɛɛ. Amin. Ani kɔrɔlen bɛɛ. Amin. Ni kira bonya n'a barika ye. Amin. Su in na bonya kama. Amin. Aw silamɛ jamakulu ɲɛna kama. Amin. Sɔnni ala Musa. Wasalim. Sangare. Sangare. Ala sɔnna dugawu minɛ na. Sangare. Bara ci an ka taa. O kɔ n'an bɔra yen. Naam. A silamɛw. Naam. Su in na. Naam. An nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Siga t'a la. Su in na. Naam. An fari foninen bi yan. Tiɲɛ. Su in na. Naam. An walawalalen bi yan. Tiɲɛ. Ni Ala ka jɛ ye. Siga foyi t'o la. Sangare. Ka bɛn. Naam. Le 5 sixième mois. Tiɲɛ. L'année 2018. Sangare. O don. Nanzara kalo tile 5. Naam. San kalo 6nan. Ahan. San 2018 sa. Tiɲɛ. Sangare. O don. An bɛ Dɛkɔrɔ komini na. Naam. An bɛ dugu la min ye Ɲanandugu sira kɔrɔ ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. An b'o la. Ɲanandugu sira kɔrɔ. Naam. Nin ye an nako sabanan ye yan. Ahan. Siga t'a la. Ala ka diinɛ. Naam. O ɲɛfɔli la. Ahan. Ala ka jɔnw ye. Tiɲɛ don. Nka nin y'an sigi ko filanan ye. Naam. Dugu kɔnɔ. Ahan. Misiri da la yan. Tiɲɛ don. Sangare. Su in na. Naam. An nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Su in na. Naam. An fari foninen bi yan. Tiɲɛ don. Ka Ala ka hɛrɛba kunbɛn. Naam. N'o y'an balimakɛ. An ka madarasa karamɔgɔ. Naam. N'o y'an ka malimu ye. Ale ka kɔɲɔ hukumu kɔnɔna na. Naam. Kibaruya y'an sɔrɔ. Tiɲɛ don. An y'a ɲini Ala fɛ cogo min na. Naam. Ala sɔnna an balolen yan sɔrɔ. Siga t'a la, an bɛ yan. Sur le 4. Naam. 6e mois 2018. Tiɲɛ. O de tun ye mariage daminɛ ye. Sangare. Sur anw tun bɛ wajuli la Bamakɔ. Siga t'a la. Nka an ye layidu ta, ko ni Ala sɔnna su filanan la. Naam. Ni Ala y'an to an sago ma. An bɛna an sen jɔ. Tiɲɛ don. Ka foli kɛ. O ka kan. Ka dakuruɲɛ fila fɔ Ala ka kuma na. O bɛ bɛn. Sangare. Ala ka yamaru. Anw ye bi su tigɛ. Naam. Fana ni maraka kungo cɛ. O kɛra. Nka layidu gɛlɛya kama. Naam. Bɛnkan kama. An balimakɛ yɛrɛ bonya kama. Naam. Ayiwa, ani adamaden hakilitigi minnu sigi bɛ k'an kɔrɔ bi. K'a fɔ nin ko in tɛ kɛ fiyewu. Naam. N'an ma ye. Anw bɛna mun fɔ o ka n'o lamɛn. Naam. Boli kɛra olu bɛɛ kama. Ni Ala sɔnna an ɲuman donna aw fɛ. Tiɲɛ don, o kɛra. N'Ala ka diɲɛ kɔni. Sangare. Nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye. Tiɲɛ don, siga t'a la. Nin kɛnɛ ye bonya kɛnɛ ye. Nin kɛnɛ ye karama kɛnɛ ye. Tiɲɛ don. An nacogoya kama. An ka minɛnw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ayi. Sabu ni Ala jɔra jɔn jarabili kan. A b'i sɛgɛn dɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Janko jɔn min b'a fɛ. A b'o sɛgɛn. Allahu akbar. An jigi dalen kun don mobilinin dɔ kan. O tiɲɛna joyi la. Naam. An ye ko bɛɛ kɛ o ma se ka dilan. Ayi. K'o to garage la. Siga t'o la. An y'an jigi da dɔ wɛrɛ kan Bamakɔ. Naam. Ka ko bɛɛ kɛ bi o nɔfɛ o ma se ka dilan. Tiɲɛ don. Ka bɛn ni nali ye. Sabu don o don u bɛ sira kolonw kan. Ni ayiwa ni Ala wɛrɛ tɛ kɔni fɔ mɔgɔ ka fɛn dilanlen. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ tiɲɛ janko mobili. Siga t'o la. O tuma a si ma se ka ɲɛ sɔrɔ. Ayi. An fana ye mobili de ta ka baasi sara. Allahu akbar. Ka na jigin jɔ i la ka moto ɲini. Naam. Ka fɛɛrɛ kɛ ka na. A ka layidu dafa la. Tiɲɛ don, siga t'a la. O de la an ka micro ma se ka yan sɔrɔ. Ayi. An ka lumière ma se ka yan sɔrɔ. Siga t'o la. O défaut bɛna k'an ka baara la. Tiɲɛ don. Mais a tɛ kɛ défaut ba ye sabu. Naam. K'a sɔrɔ nasara ka fɛn ninnu si ma na wajibi tun bɛ kɛ. Siga t'o la. Tiɲɛ don. A tɛ foyi tiɲɛ. Ayi. Su in na an nisɔn ka di. Siga t'o la. Ala fɔnisiriyara an ka su in na. An balimakɛ ka mariage ka k'an ɲɛna. Naam. Mɔgɔ dɔw wolola fo ka taa sa. Ala ma furu don garisigɛ la. Allahu akbar. A bɛ cɛ la. Wa a bɛ muso la. Siga t'o la. Bon ni Ala ye aw balimakɛ. Naam. Ni Ala ye aw denkɛ. Ni Ala ye aw terikɛ. Naam. Ni Ala ye aw jɛɲɔgɔnkɛ ka mariage yira aw la. Aw ka Ala fo. Tiɲɛ don, ka kan. Sangare. Nka Mali min bɛ retard la dɔɔnin dɛ. Ayiwa. Ne y'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye n bɛna Mali min ka kɔɲɔ na. Olu bɛɛ ko ko muso jolina. Ne m'a si jaabi. Sangare. Ayiwa. Jaabi tɛ n bolo a la o. Sangare. Ko muso jolina don. Ayiwa. Ne m'a jaabi. Donc n kan ka min jaabi, n kan ka min fɔ o yɔrɔ la o tɛ yen. O tɛ yen. Allahu akbar. Nka n y'a hakɛ dɔn koyi. Naam. Mais olu ka jate ni min ye. Sangare. Allahu akbar. N ɲɛna kan wɛrɛ belebele. Muso kelen. O kabako ye dɛ. Ayiwa. Yan'an ka se yen, ne m'a jaabi dɛ. Sangare. N ma maa si jaabi. Sangare. Dɔ kɛra a yɛrɛ ɲɛna o. An taara ka dugu la, ne ba y'a ɲininka ko muso jolina ye. A ye moto tile kɛ k'a kulo mɔgɔ bɛɛ. Sangare. Allahu akbar. Ne ko n'i tilar'o la jaabi bɛ di koyi. Tiɲɛ don. A ko kɛlɛ min kɛ o ko awɔ i y'a ye o sababu bɛ se ka dilan o kɔrɔ bilahi. Tiɲɛ don, siga t'o la. O ni ne ko m'o ɲɛfɔ sisan wajibi tɛ kɛ su in na fiyewu. Nka n'a ma jija. Ayiwa. Sangare. Ne ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ. Ayiwa. A muso ye ne batɔgɔma de ye. Awa kɔni. O don. Ala k'an kunna diya. Ami. Su in na. Naam. Aa, an baden caman ye kɛnɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don, o kɛra. Ni ko n'a kɛcogoya yɛrɛ kun dɛ. Fɔ fajiri. Naam. An kun man ka wuli ka bɔ yan. Nka komi kɔɲɔden ka ca. Sangare. An bɛ kɔɲɔ na. Naam. Ntori yɛrɛ bɛ kɔɲɔ la. Sangare. Olu ka micro ma a ka bɔ. Siga t'a la. An ta in ka bɔ. Tiɲɛ don. Olu ko an kelen t'a kɛ dɛ. K'olu yɛrɛ b'a la. Ayiwa. Bon, kuma tɛ se ka k'u fɛ. Aa, gɛlɛyara. Ayiwa, an n'o kɛ don. Sangare. Ɔ, taa t'o la dɛ. An bɛɛ bɛ kulonkɛ na. Ayiwa. Ɔ, o de kama sa. Jama ka bɔ an fɛ yan. Tiɲɛ don. Nka ntori ka ca ni mɔgɔw ye. Alhamdulillah. Allahu akbar. Ayiwa, a bɔra jama. Tiɲɛ wɛrɛ. Ni nin fasugu kɛra an bɛ. An y'o ja dɔɔnin u la. Ayiwa. Sangare. Nka a ti ɲɛ dɛ. Ayiwa. Ala k'aw kunna diya. Ami. Ala fani tiriyara an ka su in na. Naam. K'an sigi nin kɛnɛba kan. Tiɲɛ don. Bonya kɛnɛ ni karama kɛnɛ don. Siga t'a la. I ka ɲɛnamaya la hali n'i y'a sigi ko kelen kɛ. Naam. I kan ka Ala fo. O ka kan. Siga t'o la. An balima caman nana. Sodenw na. Naam. Balimamusow la. Sigiɲɔgɔnw na. Tiɲɛ don. Bugudalamɔgɔw la. Dugu wɛrɛw la. Naam. Ani komini dugu caman. Tiɲɛ don, siga t'a la. A caman bɛ kɛnɛ kan yan. Walayi. Kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna. An ka foliba bɛ an balima Bawukaw ye. O ka kan, o ka kan. Baw filalakaw. An b'u fo. Dan tɛ foli min na. K'u barika da. O bɛ bɛn. K'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ don. Ka dugawu k'u ye. Walayi, o ka kan. Aa, Malibugu tɛ kulonkɛ k'u bolo dɛ. Ayi, fiyewu. U nana ni gurupu motari ye. O kɛra. Ka na wuli. Tiɲɛ don. Ko an ka Ala ta fɔ. U ka karamɔgɔkɛ ka kɔɲɔ na. Walahi, siga t'a la. U y'u ka karamɔgɔkɛ bonya dɛ. Tiɲɛ don, u y'a bonya. Ala ka hɛrɛ k'a d'u ye. Ami. Nin ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ɲuman dɔn kafiri don. Walayi, siga t'a la. Ala kira ko ni mɔgɔ ye juguman ba kɛmɛ k'i la. Ɲuman kelen min kɛra i ye. Naam. Ale ɲinɛ o kɔ dɛ. Allahu akbar. Juguman 1000. Ɲuman kelen min kɛra. Naam. Hakili t'o la. Ayiwa. Sangare. An balimakɛ Musa Sangare. Aa, ani Muntagaw. Naam. U bɛ sɛgɛn min kɛ Malibugu la. I t'a dɔn fiyewu ko yanga don. Allahu akbar. Belebele. Siga t'a la dɛ. I b'a fɔ Bawuka don. Nka o y'a kɛ Ala kama. Tiɲɛ don. Ala k'u sara ni hɛrɛ ye. Ami. An balima Bugulakaw. Naam. An ka foli b'u ye nin kɛnɛ in kan. Dan tɛ foli min na. O place yɛrɛ y'a bi dɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Tiɲɛ don. Bugula denmisɛnw kɔni. U balolen don. Tiɲɛ don. Komi a caman bɛ ekɔli la. Examen ko bɛ yen DEF. Siga t'a la. Kunun o y'a daminɛ. An bɛ dugawu kɛ o ni waletaw. Naam. Yarabi ɲinɛ Ala k'u bɛɛ pase. Ami. N'o tɛ. Aa, nin mun ye ka kɛnɛ ye su in na. Siga t'a la. Fitiriwale kafiri. A ma ɲi, a ma An ɲi. b'u fo. Anw ka diinɛ tɛ waleɲumandɔnbaliya diinɛ ye. Ayi, o tɛ fiyewu. I bɛ min kɛ hali n'i tɛ yen. U bɛ fo. Walayi. Wa n'i sara. An b'o de kelen fo. Tiɲɛ don. N'i man ɲi fana. Naam. O tɛ dogo dɛ. Ayi. Ala k'an kunna diya. Ami. Ala ye aw garisɛgɛ su in na a balimakɛ la. A n'a denkɛ. Tiɲɛ don. A n'a ka kalanden. N'o ye Ali Sangare. Belebele. Min faso ye Jɛdala Sirakɔrɔ. Ngolobugu komini na yan Banikɔ yan. Tiɲɛ don. Min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma. Naam. Yirimajɔ. Kadɔbugu la. Tiɲɛ. Karamɔgɔ tɛ dɛ. Kalanden don. Nka a ye min ni min dɔn a bɛ kuma ka da ye. Naam. Hali n'i bonyana komi kulu. I b'o to o cogo la. Ala ka yamaru. Ala ko ne tɛ kuma ni e ka dɔnta ye. Ayi. N t'o dɔn. Fiyewu. Nka n ye min dɔn. N b'o de ɲɛfɔ. Ala ka belebele a bara ci an ka taa. Karamɔgɔw. Naam. N'a tora ka kuma n'a ka dɔnta ye. Bonya b'a kɔfɛ dɛ. Tiɲɛ don. Nka n'a y'a ka dɔnta bila foyi t'a kɔfɛ la gosi kɔ. Siga t'o la o Sangare. Hakili la caman bɛ kɛnɛ in kan yan o bɛ n dɔn. Siga t'o la. Caman bɛ yen o bɛ n dɔn dɛ. Tiɲɛ don. Dɔw bɛ n dɔn tɔgɔ la. Dɔw bɛ n dɔn ka baara la. Naam. Ni dɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ dɔw kan. Siga t'o la o kɛra. Siga t'a la. O kɛra o. N dɔgɔw bɛ yan. Walayi. Ɲananugu Sirakɔrɔkaw o kelen don dɛ. N tɛ ka fila filɛ sanfɛ. Silamɛw ko tɛ. Ne y'a dɔn. Tiɲɛ don. N y'a dɔn. Siga t'o la o. Silamɛw ko tɛ yan. Ne bɛ se k'a ɲɛfɔ silamɛdenw ye. Tiɲɛ don. 100%. Walayi. Silamɛw ko tɛ. Anw labɛn bɛ saya kan. Heure ni minute la ani seconde ni tiercé la. Walasa silamɛya drapeau ka yanga. O ka kan Sangare. Siga t'o la o. Nɔgɔw bi yan. Walayi a caman. Fɛn min tɔgɔ ko sira ni ne n'o bɛnna kare kelen kɔnɔ a bɛ sira fara. Tiɲɛ don. Sira t'an na fiyewu. Ayi. Sabu sira bɛna mɔgɔ la tuma min na ni na taara. Nata t'an na an ka mɔgɔw b'an bɔ. Tiɲɛ don. An b'an yanga n'o ye k'an kɔli wuli n'o ye. Mɔgɔ mugan an ka mɔgɔ mugan. Sangare. E ka 800 000 ti foyi ɲ'an ye. Sabu i ma ne ka nasɔngɔ sara ko kelen kɛ. Abada. O tuma a bɛ mun ɲa ne ye? Ee foyi. Wa ma ban dɛ. Foyi tɛ ala ka tiɲɛ na k'an bɛ sɔn o ma. N'o ye mɔgɔ dɔ jogo ye. K'an bɛ tɛmɛ o kan. Ayi abada. Kabi baara ma daminɛ. N k'a fɔ dɛ. Ayiwa. N'a sera ɲɛsigi kɛ jogo ma dɔnkɔrɔ. N b'a fɔ. A fɔ. N'a sera dugutigi jogo ma n b'a fɔ. A b'a mɛn a b'a mɛn. N'a sera alimami jogo ma n b'a fɔ. N'a sera kɔɲɔkɛ jogo ma n b'a fɔ. A fɔ an ka taa. N'a sera mikrotigi jogo ma n b'a fɔ. N'a sera kameramani jogo ma n b'a fɔ. A fɔ an ka taa. N'a sera président jogo ma walahi. N ti maa to yen. Ayi fiyewu. Maa ti to o la o. A bara jan ka taa. Ala ta fɔtɔ. Ee. Sangare. Sabu n'i y'i jɔ ɲɛsira la i t'i ɲini ka ye. Ayi abada i bɛ yɛlɛ. Walahi. Silamɛya bi dɛmɛ tɛmɛ. Tiɲɛ don. Fo silamɛdenw ne ka pɛrɛ. K'o ni di Ala ma. Fi sabilillah. Diinɛ in ka bɔ ɲagasa la. Walahi. Ka bila gere kan. O ka kan o Sangare. Kunun o. Waliw y'a kɛ. O kɛra. Kunun o karamɔgɔw y'a kɛ. Tiɲɛ don. Olu balola ɲani ni sɛgɛn la ka sa tɔɔrɔ kan. Walahi o kɛra. Siga t'o la. Anw tɛ hɛrɛ ɲini dɛ. Ayi. Ayiwa. N'an ye hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na. Kabakoba. Tiɲɛ don. Nka n'i y'an sogo ye fara fara la olu bolo. O kɛlen kɔfɛ k'an fa. O ka n'i ba Ala la. Ayiwa. N'u y'an neni k'an dɔgɔya. K'an tɛ silamɛ ye. O ka n'i ba Ala la dɛ. Ayiwa. N'u ye fɛn bɛɛ fɔ an ma. O ka n'i ba Ala la. N ye min f'i ye. Walayi n'i b'o kan. N b'a garanti i ye lahara n'i sara i bɛ kisi. Sangare. Yamaru. Nka ne nɛnina. O to yen. Ayiwa. Ala min y'an bɛɛ da n ko dɔw ko k'u yɛrɛ ye Ala ye. Alhamdulillah. Ne nɛnina o to yen. Kira o kira dara Ala fɛ. A bɛɛ nɛnina. Tiɲɛ don siga t'o la. Ka dɔw bugɔ. Ka dɔw kunji. Ka dɔw genge. Ka dɔw kunkolo tigɛ ka fili. Ka dɔw kunkolo sɔgɔ. Ayiwa ka dɔw don kaso la ka dɔw siri juru la fo k'u fa. Ka waliw bɛɛ kɛ ten maa ɲɛma bɛɛ. Bon o la aw ka garibukɛ ni jurumutɔni. N'o nɛnina o bɛ mun ye? Foyi. O bɛ mun tiɲɛ? Foyi. O tɛ fɛn y'a la sa. Ayi. Allahu akibar. An ka alimami Abu Hanifa u y'a don kaso la. Ka diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan. Kabako. Abu Hanifa. Kaso gɛlɛyalen. A sɛgɛnnen k'a sɛgɛn. Tiɲɛ don. Kalandenw nana yɔrɔ la ko aa an karamɔgɔ a gɛlɛyara dɛ. Ani Fata k'u ma ko han. O ko hɔn. O yɔrɔ bɛɛ. A ko a yɛrɛ tasuma ye. A ye na ni pɔli ye e ka faamu na barama ye. A ka ji kɛ barama kɔnɔ a k'a sigi ta la. Tuma min ji wulila ka wuli. Alimamiba in ye ji jigin. A ko kalanden ma i bolo don a la. Kalanden y'i bolo don a girinna k'a bɔ a la. Ani Fata ko i sigi k'i suma kana kuma. Ayiwa. I basigi. Ɛri fila o ɲɔgɔnna kɔfɛ. I sigi bɛ ji kunna o si tɛ kuma. Ani Fata ko i bolo don ji la. Ayiwa. Cɛ y'i bolo don ka bolo mɛn a la i fa w'a lama lama. Ani Fata ko a bɛ cogo di? A ko aa fɔlɔ n y'a don n y'a sɔrɔ a ka kalan n y'a puruki ka bɔ. N y'a don sen n y'a sɔrɔ a suma de don n y'a to a la yen. Ani Fata ko la a k'a dɔn ko fini bilen y'a daminɛ ye. Nka a ti t'o la. Ayi abada. O bɛ tɛmɛ. Ko o bɛ tɛmɛ. O bɛ tɛmɛ n'a ye. Mais fini bilen bɛ wuli an kunna. Fo k'a k'i kɔnɔ k'u bɛ nin fa. Nka to a la. Ayiwa. O bɛ tila ka ban a bɛ tila ka lafiya. Tiɲɛ don. Ko kalaya tɛ foyi la dɛ. Ayi. Fɛn dɔ de ye ji kalaya. O tɔgɔ ye tasuma. Tiɲɛ don. N'o bɔra a kɔrɔ ji bɛ sumaya. O ye ji laada ye. Ko n'u y'a nɛni k'a dɔgɔya k'a don kaso la k'a bugɔ. K'o bɛ bɛn. Mais n'a y'a muɲu k'o bɛ tila ka ban. Tiɲɛ don siga t'o la. Belebele. A bɛ tɛmɛ. Mɔgɔ ma. Imam Maliki. Naam. U y'a walaka pewu. K'a to kulɛti k'a siri juru la. Naam. A cɛkɔrɔba si jɛ san 90. K'a bugo. Bɛɛ ɲɛna sugu kɔnɔ. Subhanallah. O tuma o kɛra aw ka karamɔgɔkɛ la fɔlɔ. Ayi o ma kɛ fɔlɔ. Nin ni jama. Dɔw ko silamɛ tɛ. Dugu dɔw ko n'a sera k'u n'a fa. Komi u t'a dɔn. Ayi u t'a dɔn. Ne tɛ a fa ka go dɛ. Ayi a ni tugu. A fa ka go. A ni tugu. Sabu a bɛ faga fɛn min fɛ. Olu b'o ɲini fɛn min ye o tɛ. Ala ka yamaruya k'a dɔrɔn de bɛ se ka ne fa. Tiɲɛ don siga t'o la. A bɛ fɔ min ma ko kun fa kun. Ni Ala ko mɛlɛkɛw ma mɔgɔ bɛ ale ni la. Naam. Awa o tɛ ko ye sa. Ayi abada. Mais tant que Ala m'o fɔ i jigi mana da i ka kɔrɔtinin kan. I bɛ tigɛ i yɛrɛ la n'i y'a bɔ ne la walahi. Bawaden. Yarɔ jama in ka bɔ cogo min na m'a kɛ cogo cogo dɔ na k'an na yan o. Dɔ bɛ yan. Ɔ kɔrɔtɛtigi t'a kɔrɔbɔ k'a ci na. Ayiwa. Walahi a tɛ se ka minɛ. Ayi fiyewu a bɛ tiɲɛ yɛrɛ. Ayi n'i y'a kɔrɔbɔ e y'a kɔrɔbɔ de. Ayiwa ayiwa kilo tulo b'i la o. A mana kɛ cogo o cogo ni mɔgɔ dun fiyɛ n'o ye cɛ ye. Suba dɔ na kɛ yan dɛ. A dɔw bɛ yan yɛrɛ. Siga t'o la. N tɔgɔ ye Ali Sangare. N fa tɔgɔ ye Dramani. Tiɲɛ don. N ba ye Hawa Sidibe. O don. N'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la. Dankɔrɔ ɲininka o b'o f'i ye. Awɔ. Siga t'o la. Walahi a tɛ se ka foyi kɛ. Foyi. Ne nana ni dalilu de ye ka na jɔ Banikɔkaw la ani diɲɛ bɛɛ la. Tiɲɛ don siga t'o la. Ni maa min sabalila k'i tilen. Ayiwa n ta tɛ s'i ma. Ayi. Mais n'i ko i bɛ ne dun walima k'an fa walima ka n labali. Walima k'a ɲini n ka malo. I ni Ala bɛ ɲɔgɔn na dɛ i ni ne tɛ. Walahi Ala bɛ mɔgɔ don i la. Siga foyi t'o la. U ka sabali. Sangare. A ko ni tile bɔra. Malo tɛ se k'a kunbɛn. A ti kunbɛn. Ale kɛra tile. Walahi. Banikɔkaw a jugu fin kɛra situlu ye. Tiɲɛ don. 9 heures tile n'u ye mankan mɛn u bɛ yɛlɛ. Siga t'o la. O bɛ kɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. I b'an ngolo ni sulen an ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la koyi. Tiɲɛ don. An ɲɛ b'a bɛɛ la an tulo b'a bɛɛ la. Walahi. Nka an mago t'a la. Sabu an mago bɛ min na o ye Ala de ye. An mago bɛ min na o y'an kaburu n'an dayɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Bon kaburu ni dayɔrɔ ɲinina. N'o k'a b'a kɔfilɛ min bɛ fɔ a ma i tɛ se kaburu kɔnɔ kojugu. Ayi abada. I t'i se yɔrɔ sɔrɔ. Kaburu tɛ dilan ka ɲɛ dɛ. Ayi. Pour que kaburu ka labɛn f'i k'i tulo cɛ. Sangare. U bɛ min fɔ o tɛ yen. Ayiwa. E yɛrɛ ye min ye i y'o dɔn o. Tiɲɛ don. O bɛ wasa kɛ. Siga t'o la. Ala k'an kunna diya. Ami. Su in na nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ don. Misiri da la yan. Siga t'a la. Ala ka so da. Walahi. Yanni an ka taa n'an ka walanda ye. Naam. An bɛ foli. Barikada. Naam. Waleɲuman dɔn. An b'o ɲɛsin an ka dugutigilakaw ma. O ka kan o ka kan. K'u barikada. K'u waleɲuman dɔn. Naam. Ka dugawu k'u ye. O bɛ bɛn. Ka dugawu ɲini u fɛ. Sijɛ ni kɛnɛya. Naam. Labanko ɲuman ni lafiya. O bɛ Ala bolo. Tiɲɛ don. Ala k'o di an ma. Ami. U y'an bisimila u ka dugu la. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. U y'an bisimila u ka kabila la. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. Dugu dɔw y'a ɲini k'an gɛn. Olu y'an bisimila. Tiɲɛ don. Sirakɔrɔkaw bɔra Sirakɔrɔ. A nana Sirakɔrɔ. Naam. A bɛɛ ka kan k'a bɛɛ ye Banikɔ tɛ ye. Tiɲɛ don siga t'o la. An ka foli b'an ka dugutigi ye. Dan tɛ foli min na. A ni ce. Dunan ninnu bisimila na yan. Tiɲɛ don. N'an bɔra yen. Naam. An ka alimami belebele. A n'an ka misiri commission misiri ɲɛmɔgɔw. Naam. An ka foli b'u ye. O ka kan. U ye foli minɛ. K'u barikada. O bɛ bɛn. K'u waleɲuman dɔn. O ka kan. Ka dugawu k'u ye. Naam. Olu de ye silamɛw ɲɛkun ye yan. Tiɲɛ don. Olu de ye calendrier ye yan. U y'an bisimila. Naam. An b'u fo. O ka kan. Nka an bɛ to ka kuma u fɛ. Ayiwa. Sangare. O ka kan. A fɔra. Sangare. I b'a ye alimami caman bɛ dingɛ bɔ ka bila ne fali kama. Dɔwɛrɛ tɛ. E bɛ min ka dugu la. Naam. Ani Ala ye min fɔ n'olu ma kɛ kelen ye. Ni ne nana ne bɛna Ala ta fɔ. Naam. Ni Ala ta fɔra mɔgɔw dun bɛ e dɔn ka kɔrɔ. O bɛ mɔgɔw tigɛ de. Tiɲɛ don siga. Bon ni mɔgɔw tigɛr'u la anw fɛ u yɛrɛ ka jate la. U b'a ɲini anw bɛ se ka fa tuguni. Sangare. N'o tɛ an karamɔgɔ. N'i bɛ cɛ ka misiri kɔnɔ yan. Naam. Ne nali b'i ka tiɲɛtigiya tɔ de sɛbɛn. Walayi siga t'o la. Siga t'o la o. Kuma dɔw bɛ yen a ka gɛlɛn ninnu k'a fɔ yan dɛ. Nka ne bɛ se k'o fɔ yan. Tiɲɛ don. Bon tiɲɛ don dɛ. Ne bɛ se k'a fɔ. Siga t'a la. Wa ni ne y'a fɔ i b'a sɔrɔ ninnu bɛ se k'a fɔ. Foyi tɛ yen silamɛ tɛ se ka min fɔ. Naam. Nka a bɛ sɔrɔ ni ne y'a fɔ. O faamu bɛ teliya ninnu bolo. Naam. Ni karamɔgɔ ninnu k'a fɔ. Tiɲɛ don siga t'o la. Tuma dɔw la ni n'a ko sisan ko musokɔrɔba suba ni ninnu ko ten. Naam. Dɔ bɛ se k'a miiri ten k'a kama ne yɛrɛ de. Siga t'o la. E ko le don su n'a bɛnna k'a kama ten. U b'a fɔ. Sangare. O tuma ni a kan ka lamɛnni kɛ ni cɛ kulo ye. Naam. O bɛ taa k'a to sabu a dimina. Walayi siga t'o la. Mais ni ne y'o fɔ. N t'i dɔn yɛrɛ mago t'i la. Ayi. A b'a dɔn yɔrɔ la ko nin tɛ tiɲɛ ye. Tiɲɛ don siga t'o la. O tuma. Kuma dɔ ka ɲi anw la dugu in na yan. Naam. O ma ɲi olu da. Siga t'o la. A bɛ se ka fɔ. Ne tɛ foyi tɛ yen ne ma min fɔ an ka dugu la. Tiɲɛ don. Nka ne ta bɛɛ bɛ faamu. Nka kun b'o fana la n tɛ dugu ye. Ayiwa. O kɔfɛ. Naam. K'a ɲini u fɛ u ka diinɛ baara ni cɛ ye. Ayiwa. N'u ye baara kɛ ni cɛ ye siga foyi t'a la. Don dɔ la dugu in b'i ye. Tiɲɛ don. Don dɔ la. Kɔrɔlen ninnu bɛ tunu. Siga t'o la. Don dɔ la. Naam. Kɔrɔti kɔrɔni bɛ caman bolo misiri kɔnɔ. Bɛɛ bɛ jɛ a kɔ. Tiɲɛ don siga t'a la. An ka foli wuli. U ye foli minɛ. N'an bɔra yen an ka bin kɛ. Naam. N'o ye Bɛrɛ ye. A n'a balimakɛ Zuwɛla. Naam. An ka foli wuli. Dan tɛ foli min na. Ale de ye n wele. Ko karamɔgɔkɛ. Naam. Ne ma furu min buguda la dɛ. Nka na Ala ta fɔ an ka misali la yan. Allahu akibaru. Sangare. O don an y'an sigi yan an ye ɛri 3 kɛ yan. O kɛra. Sigiyɔrɔ kelen. Tiɲɛ don. Ale ka wele ka don. Siga t'a la. Ni mɔgɔ min ye bara kɔnkɔn ka dɔ bila. Naam. Dɔnkilidala b'i tɔgɔ fɔ. Siga t'o la. Bon Ala fɛ o don dɛ. N'i ye Ala ka dunu kɔnkɔn ka fɛn bila. Ala b'i tɔgɔ fɔ. Tiɲɛ don siga t'a la. Sangare. Nka n'i ma fɛn bila foyi t'i fɔ. Ayi foyi. U ye baara min kɛ ka na n'an ye yan. Nafa min b'a la lahara ani diɲɛ yan. Naam. Dɔɔnin tɛ dɛ. A ka bon. Hali ni ne ye wele ko 800 kɛ yan. Dɔw y'a daminɛ kɔni. Tiɲɛ don siga t'o la. Minnu y'a daminɛ. Olu bɛ ka ladege. Allahu akibaru. Sangare. An ka foli bɛ kɛ jugu ye. U ye foli minɛ. U y'an bisimila Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. N'an bɔra yen. An ka cɛkɔrɔba. Naam. A n'an ka karamɔgɔkɛ. Adama Balo. Naam. Balo buguda la. An ka foli b'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ. Dan tɛ foli min na. Ka dugawu k'a ye. O ka kan. U y'an bisimila ye. Naam. N'olu ka kɔɲɔ kɛnɛ ye. An ka foli b'a ye. U ye foli minɛ. An ka dugawu b'a ye. A n'an ka barika da. Tiɲɛ don. Ɔ n'an bɔra yen sisan. Naam. Naba cɛman n'a musomanw. Ni bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. N'an bɔra yen awuzu bilahi mina shaitanir rajim. Ami. An bɛ daga ɲini Ala faama fɛ. O ka kan. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Ami. Sɛtanɛ min kɛra fala kɛlɛbali Alahu taala fɛ. Ka bɔ ka nɛɛma bɛɛ la. Walahi o kɛra. Ala ye sɛtanɛ min daga k'a kunnagoya. Naam. Ni k'a mɔgɔ sa ka dafɛn bɛɛ bonya n'a ye. Siga t'o la. Yɛrɛ bonya. Naam. Yada. Kafa. Naam. Ala sɔsɔ kama. Ayiwa. Allahu akibaru. Sɛtanɛ min ti fɛ abada. Cɛ ni muso ka bɛn. Sabu ni cɛ ni muso bɛnna den min bɛ sɔrɔ. O sɛtanɛ ti nin yɔrɔ sɔrɔ o den la. Tiɲɛ don siga t'o la. Sangare. Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ. Ami. N'an bɔra bisimilahi rahmani rahim. Ami. An y'an sinsin Alahu taala tɔgɔ barikama ye. O ka kan. Danfɛn ɲuman m'o Ala min ye. Ayi fiyewu o tɛ yen o. O de y'a f'i ye. Moriya nkalon. Ni Ala ko t'a la. Walahi. Waritigiya nkalon. Tiɲɛ don. Ni Ala ko t'a la. Siga t'o la. Baadenya nkalon. Ni Ala ko t'a la. Siga t'o la. Cɛtigiya ni musotigiya nkalon. Ni Ala ko t'a la. Siga t'o la. I bɛ fɛn o fɛn na walahi. Ni Ala ko tiɲɛ sara i bɛ nkalon kan. Tiɲɛ don. Ala ka yamaru. Sabu don dɔ la sɛgɛ minɛ kɛ bɛ n'i sɔ tigɛ. Walahi. Sɔgɔ sɔgɔ. K'a kɛ komi a ma deli ka kɛ. Tiɲɛ don. Sangare. A y'a janto ala ko la dɛ. Ayiwa. A bɛ ko o ko kɛ a ye jogo bila a la. Tiɲɛ don ka kan. A bɛ ko o ko kɛ a ye diinɛ ko bila a la. A bɛ ko o ko kɛ a ye ala ko bila a la. An tɛ ka na kɔrɔlen la. Fɛn ma se ka dilan n'o ye. Ayi foyi. Tiɲɛ ni kɔ. Jahiliya tile in. An tɛ ka na. Siga t'o la. Nangarabaya tile in. An tɛ ka na. Siga t'o la. Sɛnjaabi tile in. An tɛ ka na. Siga t'o la. An ye nin bɛɛ kɛ foyi ma dilan. Ayi. Sini de bɛ ka kɛ. Walahi. An k'a lajɛ sa an ka segin an kɔ. Kuranin don an ka don kuranin dɔw la walasa an ka se ka falen. O ka kan Sangare. Komi o ko diinɛ ye diinɛ kuranin ye. Kabi kira tile la ko kuranin don. Hali bi o ko kuranin don. Ni diinɛ kɛra diinɛ kuranin ye. Aa o tuma a kɔni ka kɔrɔ ye fa ye. Sangare. Hali mɔkɛ. Sangare. Fɛn min ka kɔrɔ o ye e min ko ko kura y'a fɔ dɛ. Ayi abada. N'an bɔra yen. Naam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa salim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Wa salim. An bɛ sɔli kira fɔlɔ ni kira laban kan. O ka kan. Muhammed. Walahi. Khatimu rusulu. Wa salim. An bɛ sɔli a kan. Wa salim. Khatimul anbiya'i. Wa salim. An bɛ sɔli a kan. Wa salim. Mudashir. Wa salim. Mamadu min ka bɔ Ala ka danfɛn bɛɛ ye. Ala y'a bonya k'a yaala k'a jidi k'a kɔrɔta k'a taga. K'a bila juguba bɛɛ sanfɛ. K'a kusaya danfɛn bɛɛ ye. Ale kelen kama ka fɛn bɛɛ kɛ. Allah. Belebele. Belebele. Muhammed. Walahi. Ala ko inna Allah wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman kaseera. Wa Sangare. Ayiwa. Ala ko cogo di? A ɲɛfɔ. Ni Alahu taala ni ka mɛlɛkɛw bi jɛ ka sɔli kɛ ala kira ka sallallahu taala wa sallam. Wa salim. Ya aw mɔgɔ minnu ne marinana ala la ka da ala la a ye sɔli kɛ kira kan kuma bɛɛ la siɲɛ caman. Allahu akbar. Ayiwa. An bɛ sɔli kira kan. Wa salim. An bɛ sɔli a soden sanumanw kan. Wa salim. An bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. Wa salim. Mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye an bɛ sɔli o kan. Wa salim. O ka kan. N'an bɔra yen. Naam. N ye walada kunkurunin min gɛrɛgɛrɛ. Su in na. Naam. Komi o ko ɛri kelen de b'an bolo. Ayiwa. O de la n bɛ k'a tigɛ tigɛ. Naam. N'o tɛ irisi ɛl ala don. Siga t'o la. N'an wulila an tɛ jɔyɔrɔ dɔn. Ayi. N'i y'a to n ma wɔsi. O bɛ mɔgɔ ka dɛsɛ n tɛ maa ye bilen. Allahu akbar. O de la n bɛ k'a bila a bɛrɛ la. Wɔsiji kana na n'o nana dɔrɔn baara tɔ bɛ c'an bolo. Tiɲɛ don siga t'o la. Fɛn tɛ maa sɔrɔ yan. Siga t'o la o. Sangare. N ye walanda min gɛrɛgɛrɛ. Naam. O walanda bɛ ɲɛsin dɔgɔkun man ca. Nka a bɛ ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa. Cɛw. Ani musow. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Kira sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. A ye jogo dɔw de fɔ ko o jogo de ye wajibi ye cɛ kan. O ye wajibi ye muso kan. Naam. An fila bɛɛ. C'est-à-dire jogo dɔ bɛ yen jogo tan bɛ yen muso kan o kɛ cɛ ye n'i m'o kɛ i bɛ jeni. Waati tɛ barika ma sɔrɔ. N ka n'o ma. Ayiwa. Tan wɛrɛ bɛ yen cɛ kan o kɛ muso ye. N'i m'a kɛ i bɛ jeni. Wa i mɔgɔ ti i mɔgɔ ti ɲɛ diɲɛ na. I mɔgɔ bɛ sa. Mais jogo dama dama bɛ yen. Kira ko o de ye wajibi ye an fila bɛɛ ni dɔ ye dɔ tiɲɛ. O y'o tigi bili ye. Allahu akbar. Wa ko kɛlɛ bili b'a ka furu bi. Hali n'a bɛ den wolo la a ka furu barika bannen don. Subhanallah. Ayiwa. Sangare. I y'a fɔlɔ fɔlɔ don wa? Ayi. A tɛ d'an ye. Fɛn min ye wajibi ye cɛ ni muso kan. A fɔlɔ danaya. Danaya. Cɛ o cɛ i ma da muso la n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ a fɛ o t'i kɛ danayama ye. Wa muso o muso ma da cɛ la n'i ye den o den sɔrɔ a fɛ danayama tɛ. A baraka. La confiance. A y'a jɔ la dɛ. Ayiwa. Cɛw a ye da musow la. Mɔgɔ ne m'a f'i k'i yɛrɛ bɛɛ d'a ma dɛ. Mais là Ayiwa. Mɔgɔ min furu fɛ a bɛ kɔnɔ ta i bolo da la ko dɔw min ko a ti sɔn ka nin kɛ. Sangare. Sangare. Ayiwa. Mais cɛ dɔw yɛrɛ bi olu dɔw bila. Hakilila la cogo bɛɛ lajɛlen o yɛrɛ fɛ. O fɛn musow bɛ sɔn k'o de ma. Caman b'u la dɛ. Tiɲɛ don. A caman fana t'u la dɛ. Ayiwa ayiwa. Bon, o min mana kɛ n'a bɛ danaya bala o la a bɛ furu la ka taa furu kɔni t'a nɛ dɛ nka an mana fɛn min sɔrɔ mɔgɔ t'u la o la. Belebele. Sabu fa kun t'an ba la. Wa a b'o cogo la fana ni muso ma da cɛ la an balakaw a ye da cɛw la dɛ. Ayiwa. Nka muso dɔw bɛ hali ni cɛ ko n bɛ taa dugu kɔnɔ ci la ka na fo muso k'i den k'a kana siyɛn k'a lajɛ a t'a bolo. Ayiwa ayiwa. Kɔrɔmuso jɛnɛ b'a feere dɛ. E nin tɛ kun duuru fɛ k'a ye dɛ. Ayiwa. Walima n'i ye telefɔni ta ko alo. F'a ka fɛn tɛ k'a dɔn nin ye jɔn ye. O kɔrɔ i dannen ne la. Fɛn min bɛ ten n'i ye den o den sɔrɔ malo danaya den tɛ dɛ. Ayiwa. Ayiwa. N'i ye fɛn o fɛn kalifa a la. A b'o tiɲɛ. Wa n'i taara la a b'i janfa. Tiɲɛ don siga t'o la. N'i ye miliyɔn d'a ma k'a k'a mara i bɛna sini foyi tɛ yen. Kabako. N'i nana ni sakama sɔrɔ. A b'a tɔ siɲɛ ayiwa ko ne muso ka t'u kunkolo la. Ne y'a kɛ ko n bɛ taa kɛ. Ne ko kana ɲini. Kabako. Pour que danaya ka sɔrɔ i b'a ye bi. N'an nana faama min na k'o bila fanga na. A bɛ kɛ di. Ee a b'a tiɲɛ. A b'a tiɲɛ danaya. Walahi. N'an nana alimami min na. A bɛ kɛ di. A b'a tiɲɛ danaya. Siga t'o la. N'an nana karamɔgɔ min na k'a kana waaju la an ka dugu la. A bɛ danaya tiɲɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. A ba n'a fa kun dalen n'o la. A sɔrɔ a ma wuli. Ee a tɛ ne fɛ. A tɛ ne O fɛ. karamɔgɔ n'u bɛna an fɛ yan ka na kolo d'an musow la walima an denmusow la. Subhanallah. Ee ayiwa Sangare. O karamɔgɔ n'u bɛna an fɛ yan ka n'an gosi. N bɛ taa dugu dɔ la ko n bɛ Bɔgɔwari. Sangare. Ayiwa. Kujala Kujala. Kujala. A nana ko ale ye Mori Bɔgɔwari de. Ayiwa a tɛ dumuni kɛ yan. A bɛ a ye k'a fa pewu. A n'a ka kalanden. Ayiwa kabako. Mɔgɔ kibaru. Ɛ nin ye ko ye dɛ. Walahi. O bɛ so min kɔnɔ. So in ye so ni siyɔ kɔnɔ de ye. Kalanden bɛ badakɔrɔla la. Karamɔgɔ bɛ siyɔ kɔnɔ na. Bon kamu ye ne yɛrɛ wele ko Mori Bɔgɔwari bi yan. Ne kun ka dumuni kɛ yan. K'a b'o dun Sangare. Ayiwa. A b'a kɛ. Ayiwa. A bɛ ko kurukutu yɛrɛ. Ayiwa. Sangare. Mun kɛra? I k'a dɔn a ye wari min bɛ yen k'a bɛ wari caya. Bon n'i y'a ka wajibi lamɛn. Maa si tɛ anw lamɛn bilen. Kabako. Sabu nkalon nkalon masirilen cɛ ka ɲi. Tiɲɛ don siga t'o la. A ko a ka kuma la. Ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ ka ko baɲuman kɛ. Ee. Sangare. Ayiwa. Kabako ye. Kabako. Ɛ ko n'a fɔra ko mɔgɔ yɛrɛ ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko bo nɔgɔlen i ɲɛ yɛrɛ b'o su. A ye kira bɛɛ ɲini ka kira bɛɛ dɔgɔya. Alhamdulillah. K'i ɲɛ bɛ ɲɛgɛn la ko ɲɛgɛn yɛrɛ tɛ ɲɛgɛn ɲɛ. Ayi. Ko ale silamɛ t'a yɔrɔ ye. Kabako kuma. Bon a ye nin fɔ mɔgɔ dɔw dara la. A ko a bɛ wari caya. Dɔw nana ni miliyɔn 3 dɔw nana ni miliyɔn 4. A dɔw bɛ tuma k'a bɛ kalo kɛ. Bon mɔgɔw b'a ye a bɛ dumuni kɛ. A ko ni sɔ kɔnɔ yen dɛ ɲɛgɛn dun tɛ yen. Nka sisan nin kɛra. Ayiwa. Wari selen miliyɔn 40 ma Kujala. A n'a ka kalanden dugu bɔ ye mobili tɔw ta. Ka boli yan. I k'a dɔn u bolilen dugu jɛra miliyɔntigiw ko k'u bɛna miliyɔn jateminɛ. U nana sɔrɔ cɛ ten yen. Karamɔgɔ bolila. U donna siyɔ kɔnɔ ka taa sɔrɔ ko fila fila marani. O ye double double don ka bo kɛ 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 k'a bɛɛ. Sangare. K'a bɛɛ fa. K'o kɛ ka tanda mara fa. K'o kɛ ka bɔrɔ kelen fa k'o sɛbɛn. Allahu akbar. Ayiwa. O bɛɛ karamɔgɔ bonya yan. A bolo bɔgɔ ye. Kabako. Ala de tun y'a kɛ. Mo ɲɛgɛnna taabali ye. N bugɔ mɛ taa ɲɛgɛn na dɛ. Ala tun y'a ko ye. O tile fa. Bon ko nin bo o tile kɛ bonya la o. A jatigiw. Moribo. Bakuba kibaru. O kun ne tolilen kɛra bɔlen. Dimɔgɔ bɛ n danna na. A y'o fadi. Mɔgɔ dama min ka wari tiɲɛna n'u ye ci bila arajo la a ka si ta. Kabako. Ko mɔgɔw kunkolo tiɲɛna kɛ. Walayi. Mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ mɔgɔ la ko bɛ wari caya. An bɛ taa wari d'u ma k'u wari caya. Mais kunkolo yɛrɛ kan ka fɛn wa. Ayi. Hakilitigi kunkolo man ka fɛn. E ka kiriw filɛ dɛ 113. Kiriya si kun tɛ min ka baara wari caya ye. Ayi abada. Tileko in na dɔ k'a fɔ wari caya. Alhamdulillah. Ni mɔgɔ min ko n bɛ wari caya. N'a ko a bɛ Ala wele kɛ baara bɛ sɔrɔ i fɛ. Tiɲɛ don. Sangare. N'a ko n bɛ wari caya. N'i nana n'a y'i bila dingɛ sen na n bɛ wari d'i ma. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Nka n bɛ wari caya kɔni ka da taa sini bila ka cayara. Nkalon. Tɛmɛ ɲɛ tɛ. Ayiwa. Ayiwa. A faamuna. Bon o karamɔgɔ ninnu bɛ muso in cɛ dannen bɛ la bi. Jeliba. Furumuso ni furukɛ de kan ka da ɲɔgɔn na. Danaya. O ye wajibi ye an bɛɛ kan. Walayi n'an ma da ɲɔgɔn na an den bɛ kɛ ŋɔgɔ ye a tɛ taa ɲɛfɛ. Sangare. Tiɲɛ don. N balimamuso yɔrɔ e tigɛ min t'a la ka mɔrɔsi. Awɔ awɔ mɔrɔsi. N'i ma da la i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ ye mɔrɔsi ye. A tɛ ne kelen kelen. N balimakɛ waliden min y'a ka du bila e nɔfɛ. E tigɛ b'o la. E yɛrɛ ka wulu ka fusa n'o ye e yɛrɛ fɛ. E de bɛ si. O bɛ kɔnɔ ta e bolo. Wulu ka fusa maa min ye o den bɛ kɛ mun ye. Ayi wulu tɛ dɛ. Wulu ka fusa n'o ye. A ye sabali dɛ. Ayiwa. A ye sabali a ye sabali. Ayiwa. A ye to an ka den dɔ la muso tɛ se ka taa cɛ kɔ. Wa cɛ tɛ muso kɔ. Siga t'o la. Belebele. Tuma dɔw la. Awa minisita bɛ se ka ban ne la. Tiɲɛ don. Nka a bɛ taa bɔ a kun dɛ. Siga t'o la o. Awɔ. A bɛɛ tɛ cɛ kelen ye yan. Awɔ. Hali ni cɛw falila. Nka a bɛ taa cɛ dɔ kun. Tiɲɛ don. Tuma dɔw la. Ne bɛ se ka ban ayiwa setu la. Naamu. Nka bɛ taa jɛnɛba ta dɛ. Siga t'o la o. I tɛ ɲɛ o. A bɛɛ tɛ muso kelen ye. A bɛɛ ye muso. Hali ni tɔgɔw falila. A dɔw de ye muso ye. Tiɲɛ don. Bon an tɛ ninnu kɔ ka na ye k'an tɛ ka se ka bɛn. I b'a ye ko ɲɛtaa ko danga ko la. Walayi siga t'o la. Furumuso ni furukɛ bɛnnen. Aa o ka dɔgɔ bi dɛ. Kabako. Bon anw fɛ yan problème b'anw fɛ yan. A problème fan caman bɛ muso la bi. Bɛnbɛlɛ ye koyi. Ayiwa. Parce que muso yɛrɛ min bɛ se ka cɛ jaabi a ko ɲuman. O ka dɔgɔ dɛ. Kabako. O tɛ se cɛ jaabi cogo la. Denwolo tama bɛ ka bɔ yan fo bonya. A muso ka ko fɛn bɛɛ ye. Baliku sira den. A bɛ ju ka dugu b'a fa bɛɛ. Ni n'a ye mankan wuli kuma tɛ ban. E yɛrɛ bɛ jɔrɔ kuma in bɛ kɛ cogo di. Sangare. Kuma. I bɛ fɛ a ka ja. Nka bada a tɛ sɔn. Subhanallah. Bon muso min yɛrɛ bɛ se ka se sigi anw kɛrɛfɛ yan bi. E kɛrɛfɛ. Muso min delila ka den bila ni saba kɛ. K'a bɛ se ka se sigi cɛ kɛrɛfɛ premier deuxième ani troisième. K'o wuli k'o ban. Bantumani na. A ma cɛ dɔgɔya. O ma fɔ ɲɔgɔn kɔ. N'o kɛra siɲɛ 4. O kɔrɔ k'i si man diya dɛ. Sangare. Subhanallah. O bɛnba yɛrɛ ye. Ayiwa. I ka ko ban jɔ dɛ. Kabako. A tɛ se ka kɛ o. Ayi. Ayiwa. Premier sigiyɔrɔ a bɛ kɛlɛ fɔlɔ. N'i ko ko kala kɔnɔ fɛn ta a bɛ se baro la. Fara la sa. Sangare. Bon nin y'a daminɛ yɛrɛ ye. Premier la an ka la fɔlɔ. Awɔ awɔ. Maaw tɔ ye kun ye yɔrɔ la. Ayi bato tɔ kun ye yɔrɔ la. Anw ka muso n'an bɛ taa. An tɛ ɲɔgɔn kɔ nka a sɔn fa. Kabako. A bɛ fɛn min yira an na an ka sigida Banikɔ kɔnɔ an ka sigida jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ yan a b'a yira dɔrɔn ko an ka jamana ɲɛtaakun t'a la. Ɲɛtaakun ye ne ni muso de ye. Ne ni n ka muso bɛn dɛ ka fɛn sɔrɔ fɛn min bɛ se ka ɲɛtaakun tɔ bila. O tuma n'o ma bɛn anw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ o bɛɛ ye kɔtaakun ye. Nin ye tiɲɛ ye. Jamana in b'o gɛlɛya la dɛ. Musow tɛ cɛ valeur dɔn an fɛ yan. Kabako. Muso mago tɛ cɛ la yan dɛ. Kan'i yɛrɛ nɛgɛ. Ayiwa. Muso mago bɛ fɛn min na anw fɛ yan. Fɛn fila. Ayiwa. Fɛn fila. A tɛ da. Ni nkalon don cɛw a y'o fɔ dɛ n bɛna fɛn fila fɔ ni nkalon don an kana olu fiyɛ f'an ka wari. Ayiwa. A fɔlɔ fɔlɔ ye min ye. Muso ka kɔɲɔminɛ. O ka d'a ye ka tɛmɛ cɛ fa n'a ba kan. Ni kuranɛ cɛ. Subhanallah. A filanan ye min ye. Muso woloden ye. Sangare. Nin bila don. Aa nin bila ka don yen dɛ. Subhanallah. Allahu akbar. Ayiwa minɛ. An minɛ. Cɛ bɛɛ bɛ se ka muso ka minɛ sigi ta la bi. Ni barama tɛ. Inoxydable ninnu a tɔ k'i la. Sangare. N'a siranna k'a f'i ɲɛna a b'i du k'o du wa. Kuma ale kɛra dutigi ye. A ka dutigi yɛrɛ. Subhanallah. Ka mɔgɔ ka taga bɛɛ ta k'i ta la k'o bɛɛ ji wɔrɔ. Sangare. K'i dɔgɔya. Ka fɛn dɔ bolo yan. Tiɲɛ don, siga t'a la. Allahu akbar. Ko tɔ laban ye jumɛn ye? N'u y'u ka sabanan ta. Sabanan mana y'a la. O y'u ka nafolo n'u ka sɔrɔfɛn ye. Muso ka sɔrɔfɛn, muso t'i fɛ cɛ ka gosi la. Sangare. A ka sɔrɔfɛn. Garimu tuma dɔw la n'u fila bɛ cɛ kelen ye. A tɛ ku i la ka kɔrɔlen ka situlu dɔɔni ta ka don kini na. N'i y'a don a la, i b'a bɔ a la. A tɛ ku i la ka musonin ka tulu ta ka don ɲɔgɔn na. N'i y'a don i b'a bɔ. Sangare. Ayiwa. Subhanallah. Ko kuma bɛɛ k'a ye ka bolo ka tila k'o. I tɛ k'i kelen tɛ mɔgɔ ye. E kelen tɛ mɔgɔ ye. Garanden. Walahi o don. E ni jɔnni wolola ɲɔgɔn fɛ. I kelen. Tiɲɛ don. O tuma ne ye ni jɔnni furu i kelen. Ka ne yɛrɛ ta nin kelen furu. Ni ne yɛrɛ ka fɛn min da o ne ka kan. Awɔ. Siga t'o la. Kabako an ka muso ɲini dɛ. Walahi. An ti fara ɲɔgɔn na. Nka an bɛn dɛ. O kabako ye. A denw bila an bolo dɛ, a bɛɛ kɛra yɛlɛmani ye. Walahi. Fa la. Dɔrɔguta la. Mɔgɔ nɛnina, dangadenya. Tiɲɛ don. A bɛɛ kɛra o ye. Siga t'o la. I bɛ kabakoya i yɛrɛ den bɛ komi o kɛ, i bɛ kabakoya. Siga t'o la o ta. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. E yɛrɛ den. Sangare, a bɛ faamu. Muso min bɛ cɛ valeur dɔn yan ka cɛ bonya dɔn yan. Ayiwa. Bon, kabako yɛrɛ ye min ye. Muso t'a dɔn a ma ban dɛ. Muso yɛrɛ wolofa tɛ furuko ɲɛdɔn. Kuma tɛ muso woloba ma. O ye n t'a ci dɔ di. Anw fɛ yan. A ye taale muso ye. A bɛ se min na, a y'a bila o la. A tɛ se min na, a bɛ ɲɛ yira a la. Ayiwa. Ɛ ni mun ye? O tɛ foyi. N tɛ foyi ye. Balima fan bɛɛ ne bɛ fɔ yan. Wa nkalon don ni n tɛ foyi ye. Sangare. Ɲɛmɔgɔ ma. Sangare. Aw kɛlen k'a den tigɛ foyi la jamana t'a kɔ. Ni bere tɛ o bɛ se ka fɛn o bɛ se ka fɛn yan. A tɛ se ka dilan. A bugɔ. Ayiwa ayiwa. Sangare. A bugɔ. E namanikɛ min ka baara ye namanikɛ segi ye. Alu sanu tɛntɛnlen dama rɔ. O ne bɛ se ka ɲɔ tɛntɛn. Ee abada a t'a ɲɛ dɔn. O la o ka dumuni tɛ se ka dun. Muso kolo ka tɔ tɛ se ka dun fiyewu. A ti mɔ e la wa n'a mɔna dusukasi don. Kabako. N'i bolo i b'a fɔ ko ko nin ye wuli. Sangare. A na kulɛri yɛrɛ tɛ ka fiyewu. Walahi i bɛ ne dɔw laban ka dɛsɛ. Ngamuguna don wa? Buguna don wa? Zirabulu don wa? Lajibakolo wa? Fɛn min don t'a si la fiyewu. Sangare. K'a kɛ tan. I b'a laban laban ka ko bɛɛ kɛ. Ala ka yamaru. Ko de ko. A tɛ se ka si dɔn. Wa i bɛ se ka kale da i ɲɛ la a na dɔw la dugare. Kelen sara kelen sara. N'u bilara kun ka kini kɛ muso jugu ni muso kolon. N'i ye ne bɔ kini kan dɔrɔn ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu ma. Sangare. Ɲɛmɔgɔ ma. Ala ne bɔ an bila. Wuli kini jɛman ye sa ko na taa. Nka jiba bɛ dugawu ye. Majini bɛ se ka kɛ dumuni na ka mɔgɔw bɔ fɛn la. Ka mɔgɔw bɔ fɛn la. Fulaw bɛ majini den duuru kɛ ka misi fɛn. Bala tun bɛ kɛ ka fɛn min kɛ misi la. Awɔ. K'a kɛ fɛn ye. Sangare. Fulaw b'o den duuru kɛ misi la bi. K'a bɔ cɛya la. N balimakɛ jelikɛlaw ka ne la. Ee a ka ca dɛ. A ko banna ka ban. A y'a ka cɛ ka ko ban. Ayiwa. A ka cɛ gɛlɛya. Ale yɛrɛ hɛrɛ kɛ. Ayiwa. Sangare. Ayiwa ayiwa. E mun ka dumuni kɛ? Awɔ ne b'a dun. Kelen don. Ee ayiwa an n'a dabila. I dɔ dun dɛ. Ayiwa n ma fɛn di yan fɔlɔ. Sangare. Ala k'an wele ja. Ami. A ko ma nɔgɔ dɛ. A y'a farati mansin ka gɛlɛn. Ayiwa. Ne m'a fɔ haramu don dɛ. Nka. Ne ma mansin dilanla foyi ye diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ mansin don. Sangare. E m'a ye. A dilanbaa t'a dun. Kabako. Bon fɛn dilanbaa ka ban fɛn dun na. O bɛ fɛn dɔ kofɔ fɛn la. Tiɲɛ don siga t'o la. Kelen. Bana juguyara an fɛ yan mansin ko kelen de la. Siga t'o la siga t'o la a kɛra. A bɛ mɔgɔ la koyi. Mansin dɔgɔtɔrɔw dɔw y'a jira. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a ta f'i ka sa i ka kuruli tɛ ban. Subhanallah. Manjini. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a kan ko f'i ka sa i joli sira tɛ sanuya. Manjini. Subhanallah. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a kan f'i ka sa i ji sira tɛ sanuya. Manjini. A gɛlɛyara. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a kan, cɛ o cɛ b'a kan k'a bɛ bɔ cɛya la, muso o muso b'a kan k'a b'i cɛ ko nege wulila i san bi saba ni dɔɔnin. Ee, o y'i ka ko bannen. Sangare. Ayiwa. I ɲɛnama kɔni. Ka i bila komi muso taalen ménopause la. Ménopause kɔrɔ ye min ye, muso ni muso sera ala. Sangare. Waati ka dɔgɔ an na. A tɛ a tɛ kelen kelen tulo tulo b'i la o. Ka don a fɛ yan. A don don. Sangare. Bi muso i bɛ musokɔrɔbaw kɛlɛ la cɛ nɔfɛ. Malobaliya don. Sangare. Ayiwa. Malobaliya. Cɛko tɛ. Ayiwa. An ka kira ko muso bɛ taa ménopause la. Nanzaraw ko muso bɛ taa ménopause la. Ni muso ye san 40 ni dɔ sɔrɔ, yann'a ka se 50 ma, a bɛ taa ménopause la. I y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Muso yɛrɛ de nege bɛ sunɔgɔ, cɛ ko nege bɛ sunɔgɔ, a ti wuli bilen fiyewu. Subhanallah. Sangare. A ti denkɛ bilen. San 48, 47, 49, ka taa se 50 ma, a bɛ sunɔgɔ pewu, cɛ ko nege t'a minɛ fiyewu. Kabako. Nka san 60 bi fura kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ bi cɛ nɔfɛ. O ye cɛko ye. E ayi, musokɔrɔba san 60, awɔ tɛ cɛ ko. Subhanallah. Ee dɔnniba. A ko manjini bi muso bila ménopause la san 30. Nege sunɔgɔ. Manjini b'o kɛ san 30. Kabako. Ko mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye manjini caman dun ye. Ayiwa, bana dɔ bɛ yen ko typhoïde. K'o ti bɔ i la fiyewu. Kunkolodimi gɛlɛn b'i minɛ wula o wula fan fɛ. Ka jigin sen na. A b'a fɔ o ma ko kumafili. Kɛnɛya jugu t'a la dɛ. Ko mɔgɔ o mɔgɔ dumuna manjini kan, n'i kan ka den dan kɛ, i den tɔ bɛ kɛ 8 ye. Kabako. Ani bɛɛ bɛ manjini na sa, mais hali ka dɔɔnin k'a la k'a to ten. Ka sɔrɔ k'a tɔ dafa ni sumala ni fɛnw datugu. I tɛ se k'o kɛ. Bawo wuluba t'a la dɔrɔn. N'a ye den 20 k'a la, a b'a bɛɛ foroko jeni k'a to den bila yan. Ko ne ye den bila ka ko walayi. Muso tɛ yan. O don. O don. Cɛ caman min jɔ ko ne tɛ manjini dun. I bɛ manjini dun. I b'a dun. Muso. N'i t'i ka kɔkɔ tigɛ. I bɛ manjini dun. Ayiwa. Sangare. Sangare. Hali ni wulilen don. Ayiwa, an n'a dɔn. Cɛnin tɛ dɛ. I bɛ wulilen don. Ayiwa, an n'a dɔn guwa tɛ. Parce que muso min ni cɛ janfa ni nin yɔrɔ ninnu ye. O ka ca. Siga t'o la o. E kɔni dɔrɔmɛ sigilen bɛ tan n tɛ manjini dun. Dɔrɔmɛ a tɛ ko k'an ka dumuni kɛ. Manjini tɛ kɔnɔna la dɛ. Mais a ka go dɛ. K'a sɔrɔ woro t'a b'a la fo muso bɛ yɛlɛ i la. Sangare. Ayiwa. A bɛ bila fɛn ye. Fatɔ ye. Cɛ kɔkɔ la kɛ. Sangare. Fɛn bɛɛ. Sɛbɛn ɲɛ bi dɛ. Mais i janfa dɛ. Walayi. Kelen don dɛ. Wa n'i bɔra cɛ la a bɛ taa dɛ. A bɛ taa. Subhanallah. K'a ma minɛ k'a tɛna foyi kɛ dɛ. A bɛ taa fɔ. Subhanallah. Aw yɛrɛ bɛ ka ne wele fitinin min na ko k'o fɔ. Tiɲɛ don, u b'a fɔ. Muso min b'o la ka ca dɛ. Ka se k'o cɛya. Dɔnniba. O fɛn min bɛ fila kan. O ye dɔgɔtɔ ye dɛ. O ye ne. Pour que muso k'i bonya cɛw. Hali n'o ye manjini 100 kɛ na la, a y'a ɲini dɛ. Ayiwa, ayiwa. Muso tɛ cɛ bonya abada ni dilan wuli o ye wa. Sangare. I ka t'a la dɛ. Dilan kɔni mana ɲagami k'o fereke. O ye dɔgɔ ɲagami. Subhanallah. I bɛ muso muso yɔrɔ fɔlɔ la dugu jɛlen a ɲɛ kunkoloba. A daburu samanen. Suro ma ja. Sangare. Ayiwa, sɔgɔmada joona fɛ. A kɔlɔsi bali. Ayiwa, ayiwa. I mana wuli ni muso yɔrɔ kɔnɔ ye. Baw. Kana kuma fɛ dɛ. Fɛn fara dɔrɔn i kɔ don. N'a y'a fɔ a bɛ ɲinɛ a kɔrɔ. Sangare. Sangare. Nka surɔ, muso nakun ye min ye furu sura fanba i tɛ se k'o kɛ mɔgɔ kɛ su fɛ fiyewu. Dugu ka jɛ komi ne y'o ye ee malidenw ee malidenw. Ayiwa, Sangare. A bɛ fara dogo ne la Mali ye Mali kɛ ni. Sangare. Mɔgɔ ni ka wo ye. Walayi kabako ba. Olu denmisɛnnin bɛɛ ka kan. Denmisɛnnin n'i y'a sago kɛ n'i ye bɔgɔ don a da kɔnɔ, o bɛ g'a da. N'o kɛra a bɛ yɛlɛ fɛ. Siga t'a la. A bɛ kirin ka taa i kan. Walayi. N'i ye bɔgɔ minɛ a la a bɛ dimi kɔrɔ. Ala ta dogo. Siga t'a la. Sangare. Nka kuma dɔ la i bɛ cɛ kelen ko tigɛ a la. A b'a kɛ komi foyi ma kɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ayiwa. Ni sɔrɔ ma jɛ dɔrɔn ɲɛ b'a dɔn. Bi taa kɔfɛ, i bɛ to k'o filɛ. Ayiwa. Sangare an b'a jate. Ani min ye ramani salamu aleykum kɔrɔ ko sinɔ fugara walahi n'a ma to da i bɛ tɛmɛ a b'a fɛ. Dɔnniba. Nka n'i y'a furu a b'a fɔ ko ma kulo t'a la. Tiɲɛ don, siga t'a la. N'i ko ko kuma jelikɛ i tɛ labila ne bɛ labila koyi. N'i tulo mɛ tali ɲɔgɔn dɛ. Tiɲɛ don. Parce que o y'a sɔrɔ sɔrɔ jɛlen don. A dimi bɛ kulusitigi fɛ kɔnɔ. Sangare. Kulusitigi bɛɛ tɛ koyi. Ayiwa a bɛɛ tɛ. A bɛɛ ma s'i ma. Ala ka kun lajɛ. Ami. N'i ma ɲɛ k'i ka turu la dɔrɔn ka kɔnɔ ɲagami dɔrɔn. Walima a sago ma sɔrɔ. A bɛ si n'o dimi. Subahana. N'o ma kɛ f'a ka waati kɛ. Tiɲɛ don. Wa a kɔlɔsi. Ni su diyara ni muso bɛ diɲɛ don o don don tilelafana na. Ayiwa tunya da ye. Lewu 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 lewu. Sangare. A bɛ jɛgɛ bu ka kɔnɔ. Nka fɛn min bɛ na ala jɛ n'i y'a n'a sago ma sɔrɔ. A ma kɛ la dɛ. Nka a sago sɔrɔ dɛ. Naam. E kɔni sago sɔrɔ la nka ne sago sɔrɔ dɛ fiyewu. Dugu jɛlen hali ne b'a fɔ ko muso sago ma sɔrɔ fɔlɔ. Sangare. Dɔnniba ɲɛmɔgɔ. Hali to mɔ ɛri. O bɛɛ m'a waati jɛ. Bon waati b'a dɔn. Hali i ka sɔgɔmada fɛ koli. A o ji bɔtɔ. E ko den furu kɛ ko jago koli. A b'o kɛ bulubulu. A b'a dun ji bɔtɔ kɔlɔn n'a ko tingu. Juru tingu. A bɛ dɔ f'i ma. Cɛkɔrɔba si ye min bɛ sɛgɛn o. Don o don yiri ye ji bɔ ko nin bɔ. Kɔmi ka lafiya bɛ ka sɔrɔ furu. Ala ka yamaru. Bon musow an ma se ka den cɛw kɔ. Ayi. Cɛw an ma se ka den musow kɔ. Ayi. Mais pourquoi an ma se ka bɛn ba? O sangare. A bɛ n'a fɔ danga de b'an nɔfɛ a fɛn bɛɛ b'a dɔn. N'o tɛ an tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ fiyewu. Kabako. O kana ye an tɛ se ka bɛn fiyewu. Kabako dan ye. Subahana. Bon kabako dan ye dɔ ye. Muso de y'a so bila. K'a fa n'a ba bila. An kama. Ka na an nɔfɛ. Ala ka dɛsɛ k'an ta kɛ. O fɔ mɔgɔw ko. O faamu ka ko siga t'o la. Bon cɛ fana e taara waliden ta ka so. A kulɔlen. A labɛnlen. A fadenko ɲumanni. Ka na ne ka na fini k'o la k'o wɔrɔ. Ka kɔnɔ da o la. Ka tila ka dɛsɛ k'o mara ni sabali ye. O fana b'u ko. Sangare. Jama ɲɛmisɛn. Kilo kilo b'i la o. Nin fila bɛ faamu ka ko. Walayi siga t'a la. Nka jaabi fila bolo dɛ. Ayiwa. Denw murutilen. Walayi. O bɛ taa nɔnɔ la. Kabanɔgɔ bɛ tɛmɛ ka jigin. Ka s'a na. A tɛ na. A tɛ na koyi. Fa bɛ tɛmɛ na a ko min ka fa faga ni ba. Tiɲɛ don. Ayi ne foyi tɛ den la. Ayi. A b'a wele. I tɛna sɔn a b'a nɛgɛ nɛgɛ de. A tɛ na koyi. Aw kun ye ɲɔgɔn nɛgɛ o. Faliba. Jɛnɛ de ka wuli aw ye ɲɔgɔn nɛgɛ. Sangare. Hali bamanan ɲɔgɔn nɛgɛ den ye kulo foyi a bɛ fari ba nɛgɛ fo ka taa san. Bi nɛgɛ ala ba sumaworo sini n bɛ 50 d'i ma. Ni ala cɛ hali sini n t'a sɔrɔ nin kɔnɔ. T'a sɔrɔ. U bɛ den ninnu nɔfɛ. Tiɲɛ don u b'o dɔn siga t'a la. I b'a wele sini k'a bɛ taa Madu cɛ 50 y'o dɔn sini n b'a d'i ma. Sini awɔ n ka cɛ den kan ka 50 y'o sini. Madu kana di dɛ. N'i y'a di a ta kan. Sangare. Sangare. Cɛ ye ladiri nka den wolola tuma min o y'a sɔrɔ ale ni a muso kɛlen bɛ ka danaya da ɲɔgɔn kan. Den tɛ danaya ma a tɛ se ka minɛ kɛ. Subahana. A ye da ɲɔgɔn kan. Ayiwa ayiwa. A ma a filanan fɛn min ye wajibi bilen ani ɲɔgɔn cɛ. Ko an ka ɲɔgɔn kanu l'amour k'an ka ɲɔgɔn kanu kanu jarabi cɛ ka jarabi muso la muso ka jarabi cɛ la pour que den ka kɛ den barikama ni den mandi ye. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Nka an tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ayi. Kabako. An tɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'o gɛlɛya kɔnɔ dɛ. Walahi. Ɲinɛnugu sirakɔrɔkaw y'an kɔri. Ko ɛri kelen min dira an ma k'o banna. Ayiwa. An b'a kɛ cogo di? Ɛri jɔ t'o la dɛ. Sangare.